sanité no siraw minene do mɔgɔw yɛrɛ tɛ ka don sugu kɔnɔ bi a degun belebele b'an commerçants kan. Yakuba Konate n bɛ feere kɛ Wonda la vraiment i kɔni i nana ɲininka a diyara n ye kosɛbɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la place ko in a kɛlen bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn yan kosɛbɛ vraiment jamana kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais sira k'an ka libéré an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na parce que muso min kɛlen bɛ k'i sigi an da cɛ hali kelen tɛ don an ka yɔrɔ ni fɛnw na tiɲɛ yɛrɛ la vraiment ni sira in kun sera ka dégager vraiment a bɛ diya an ye walayi o ye ne ka hakilinata ye. Ousmane Diarra n bɛ suguba kɔnɔ yan ne association MCM vice président ye an kɔni an bɛ ka laɲini min kɛ sugu kɔnɔ sisan vraiment o ye an bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ détaillants ye minnu sigilen don gitɔrɔn kan ani sotarama sira ninnu na u k'a lajɛ vraiment wulili min bɛ ka kɛ sisan u k'a essayer u k'a faamuya u ni faamaw ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que sira ka se ka libérer parce que problème ye min ye sira minnu occupélen don tan ni mɔgɔw sigilen bɛ gitɔrɔn kan a bɛ an yɛrɛ sugukɔnɔmɔgɔw ka marché yɛrɛ gɛlɛya yan fɔlɔ parce que client yɛrɛ tɛ sira sɔrɔ ka don sugu kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna sanni kɛ ni client min nana n'i y'a ye sugu embouteillage bɛ sugu kɔnɔ dɔrɔn finalement i tɛ don sugu kɔnɔ et puis encore mɔgɔw bɛ sigi sira kan ka hangar minnu bila sira kan ala k'an kisi ni tasuma ko problème wulila sugu kɔnɔ don min na a b'a sɔrɔ mɔgɔw taara so hangar ninnu bɛ pompiers empêcher ka don sugu kɔnɔ donc an kɔni bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ minnu sigilen bɛ gitɔrɔn sanfɛ vraiment u k'a lajɛ u ka wuli pour que mɔgɔw ka se ka don sugu kɔnɔ très bien ka na sanni kɛ sugu kɔnɔ vraiment o kɔni de ye an b'o de ɲini sugu kɔnɔ détaillant bɛɛ lajɛlen fɛ mais an bɛɛ lajɛlen de ye kelen an bɛɛ y'a daminɛ dɔɔni dɔɔni de la fo ka na bitigiw dayɛlɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka siraw libéré pour que mɔgɔw ka se ka don sugu kɔnɔ ka na sanni kɛ butigiw fɛ sugu kɔnɔ an kɔni an b'o de laɲini kɛ détaillant bɛɛ lajɛlen fɛ bi fɛn min ye sigiyɔrɔko fana ye an b'a baara fana la ni ala sɔnna ma u k'a ko kɛ bonya ni karama kɔnɔ ni ala sɔnna ma fɛn min ye détaillant minnu bɛ wuli ka bɔ gitɔrɔn sanfɛ fana gouvernement bɛna kɛ cogo bɛɛ la pour que ka yɔrɔ ɲini u bɛ se ka don yɔrɔ min na ka t'u sigi yen fana an b'o fana baara la. Seka Amala Kulubali, le deuxième vice-président MCM mouvement de commerçants du Mali. Bon an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye commerçants bɛ se ka lafiya cogo min na parce que jateminɛw y'a ye k'a fɔ bon sotarama u ka sira tun bɛ yen sira tun dir'u ma mais n'i y'a dɛsɛ u ka sira sɔrɔ mɔgɔw bɛ t'u sigi sira kan bon sira dun tɛ sigiyɔrɔ ye bon n'i y'i sigi sira kan bon a mana kɛ cogo o cogo don de bɛ wuli de donc commerçant n'i bɛ fɛ ka lafiya i bɛ sigiyɔrɔ ɲini sigiyɔrɔ min garantilen don bon i bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ o cogo in na cogo min na i bɛ ka denbaya balo cogo min na mais n'a fɔra e bɛ gitɔrɔn sanfɛ kuma bɛɛ e ni mobilitigiw bɛ babani saba bɛ ɲɔgɔn na u bɛ taa ka minɛn cɛ ka taa n'a ye a bɛ taa wariw sara a bɛ taa ni ka segin la bon perdu don quoi mais olu yɛrɛ m'a jate minɛ sinon n'i y'a jate minɛ perdu don mais ni ko gɛlɛyara a bɛ taa fɔ a tigiw de ye bon n'o ye jamana minnu bɛ kan mara nin wagati in na n'o ye transition ye an b'u fo u ka baaraw la mais an bɛ min ɲini u fɛ o fana k'a lajɛ sotaramaw ka sira kɔni bɛ yen mɔgɔ sigilen b'a kan mais minnu sigilen bɛ sira in kan u ka a lajɛ ka yɔrɔ d'an ma an bɛ se k'u bɔ sira in kan cogo min na an b'u bɔ sira in kan cogo min na o fana k'o lajɛ mais minnu bɛ sira k'o fana ka sabali u ka sira bila sira tɛ sigiyɔrɔ ye donc commerce filɛ nin ye ayiwa degun ka bon minnu bɛ détail kɛ u bɛna ta grossistes de bolo o grossistes minnu fana filɛ olu bɛ kɔnɔna na bon olu sigilen bɛ kɔnɔna na ayiwa n'a fɔra ko tasuma bɛ ka fɛn sɔrɔ don min na e bɛna minɛn ta mɔgɔ min bolo n'a ka yɔrɔ jenina a degun bɛ se e ma o bon n'a fɔra ko sapeur-pompier tɛ se ka don ka na tasuma faga a bɛ kɛ degun ye bon donc sotaramaw ka t'u ka sira fɛ mɔgɔw ka wuli ka bɔ sira kan bon sira kɔnɔna minnu bɛ kɔnɔna fɛ u ka se ka sira sɔrɔ parce que u tɛ sanni sɔrɔ client tɛ don u kan bon ni client tɛ don i kan i tɛ sanni sɔrɔ bon ni ko y'i sɔrɔ fana i tɛ dɛmɛ sɔrɔ hali dɛmɛ k'a bɛna donni ka gɛlɛn o ye degunba de ye donc vraiment an bɛ hakilina ye hakilina kelenw de ye an tɛ ayiwa a ɲini k'a fɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko vraiment ko an bɛna nin kuma fɔ k'a fɔ an bɛna kɛ de ka gɛlɛya suma o tɛ dɛ u yɛrɛ ka intérêt de b'a la an kɔni bɛna an jija de n'ala y'a kɛ ni faamaw an n'u kumana n'u ye place d'a ma an bɛ place d'u ma o place minnu u bɛ se k'u sigi a kɔnɔ u bɛ se ka san 10 kɛ san 20 kɛ k'u ka feere kɛ o de ye ko garantilen ye wala an kɔni b'a fɔ u ka faamu u kana kɛ kɛlɛ ye quoi n'u ser'u ma k'a fɔ k'u ka wuli u kana kɛ kɛlɛ ye mouvement de commerçants de Mali an filɛ nin ye an bɛ église-ba fanfɛla fɛ fɔlɔ wala an bɛ yen a ye an ka seji ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na ka faamuyako ɲuman sɔrɔ i kana ye ni nana i b'a fɔ ko Ousmane Diarra ka yɔrɔ an bɛ église en face de église an bɛ yen donc ni nana nɛgɛjuru sira dɔ b'an bolo wa nɛgɛjuru sira b'an bolo nɛgɛjuru sira i bɛ se ka 76 08 46 72 voilà donc a tɔ an bɛ se k'o fana bila mɔgɔw b'a faamu quoi donc i bɛ se k'an contacter an k'an ka dɛmɛ min k'an b'o dɛmɛ kɛ. Ne ye Mamadou Konate di Ɲamina Bala
donc ne bɛ dibidani de la vraiment an bɛ min ɲini an bɛ lafiya de ɲini sugu la sugu bɛ Bamakɔ yan an bɛ lafiya ɲini a bɛɛ la bon an b'a deli gouvernement fana a ka essayer k'an dɛmɛ an ka baara la n'a m'an dɛmɛ an ka baara la n'ale sen ma don a la dɔrɔn n'an dara a bɛ kɛ mankan ye an ni mɔgɔw cɛ mais an bɛ Ala deli cogo bɛɛ la gouvernement ka a k'an dɛmɛ cogo bɛɛ la pour an bɛ se ka nin dɔn parce que anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye commerçant ka lafiya quoi commerçant détaillant ka lafiya o de ka d'an ye parce que an degulen bɛ sugu kɔnɔ maa si mago t'an na donc gouvernement k'i kɔfilɛ an na donc o kuma mɛn ne bolo ka fɔ a ye o de ye nin ye quoi. Oya Traoré i bɛ kuma n balimamusow tɔgɔ la n balimamuso jagokɛlaw ne bɛ yan musow de tɔgɔ la an ka association ye MCM mouvement des commerçants du Mali an b'a ɲini musow bɛɛ lajɛlen fɛ muso o muso n'a bɛ sirada la n'a sigilen don sirada la n'i ko jamana i ko musow dɛ musow de ye fɛn bɛɛ ye Mali kɔnɔ yan nɔ musow de cɛsirilen don musow de bɛ bɔ fajiri ka don dibi la an b'u fo n'o ye hali bi o cɛsiri la an b'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ musow kan an b'o dɔn mais hali bi an b'a fɔ an balimamusow ɲɛna u ka an dɛmɛ u ka fara an kan k'an dɛmɛ an ka faamaw dɛmɛ pour que sira ka se ka libérer sotaramaw ka sira sɔrɔ parce que tɔɲɔ bɛ ka bonya jamana in kɔnɔ bi sotaramatigiw bɛ mɔgɔw ta ka n'u jiginna bɛɛ b'a fɔ n ye n ta to Ala ma n ye n ta to Ala ma o ma ɲi jamana kɔnɔ dɛ o kuma o de bɛ jamana alaki danga ma ɲi jamana ma an k'an jija hali bi an ka sɔn ɲɔgɔn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ n'an sɔnna ka place ninnu bila faamaw b'an dɛmɛ n'u y'an dɛmɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka di minnu sigilen bɛ sirada la sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka d'u ma ani faamaw b'o kuma la an yɛrɛ balimakɛ n'o ye Moro Jara ye Bamani sama ɲɛmɔgɔ don a directeur don o yɛrɛ wulila a bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ baara in kɔnɔ an b'a fo yan parce que a sera ka baara dɔ kɛ a y'an dɛmɛ dɔw wulila ka b'u place la a ma gazi filɛ an kan a ma polosiw bila ka n'an gɛn an b'a fo la hali bi o cɛsiri la ka duwawu k'u ye hali bi Ala ka baara in ɲɛ ka di an ma muso minnu fana bɛ hali bi an k'an jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka sɔn min b'an lafiya parce que commerce bɛɛ de degunnen don bi sanni tɛ yen nɔ siraw minɛnen don mɔgɔw yɛrɛ tɛ ka don sugu kɔnɔ bi a degun belebele b'an commerçants kan bi. trésor de don quoi yan trésor kɔrɔ yɔrɔ de ye quoi mais n'Ala sɔnna ma sira min b'a kan a bilalen don commerçant si t'a sira kan bilen quoi an bɛ territoire de kɔfɛ quoi n'Ala sɔnna ma an ka base faamaw ka base ma s'a ma n'Ala sɔnna ma an fana ka base fana tɛ se faamaw ma quoi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a baara la quoi n'Ala ka diɲɛ ye quoi inchallah. Umaru Fofana ye an bɛ yɔrɔ min na an bɛ trésor kɔfɛla de la an sigilen bɛ yɔrɔ min na alhamdulillah an sigilen bɛ foncier kɔfɛla la quoi bon foncier kɔfɛla la dugu jɛra n'a nana yanni an ka minɛnw bɔ fɔlɔ an bɛ yɔrɔ bɛɛ furan ka jɛ ni wula sera an b'a mina ɲama kɛ mana kɔnɔ n'an y'a kɛ mana kɔnɔ n'an taatɔ sera an b'a ta ka taa bila dabanani na mɔbilitigiw bɛ na waati min na an b'a bila olu kunna quoi donc foncier dingɛ fana n'a fara an yɛrɛ de bɛ mɔgɔ ta k'a labɔ an b'a ɲama cɛ an b'a bɔgɔ cɛ o kɔni o y'anw kɛ cogoya ye. donc feerekɛla fɛn bɛ sigi sira in kan a bɛɛ de bɛ furani kɛ a bɛɛ de bɛ yan sanuya quoi. feerekɛla fɛn o fɛn bɛ yan yɔrɔ la dugu jɛ o jɛ a bɛɛ de b'a ka yɔrɔ furan k'a jɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka kadɔw ta o dugu mana jɛ u bɛ n'u ka yɔrɔ furan k'a jɛ n'a jɛra u bɛ taa n'a ɲama ye donc ni wula sera u bɛ n'u ka wari minɛ u la bon ne yɛrɛ kɔni b'a ɲini feerekɛlaw fɛ ni feerekɛlaw bɛɛ sera k'a kɛ i n'a fɔ n ta kɛcogoya jamana in a bɛ jɛ mairie dɔrɔn tɛ se k'a jɛ quoi a fɔ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka yɔrɔ sanuya k'a jɛ de an kɔni bɛ cogoya min na ni feerekɛla bɛɛ kɔni sera k'a tigɛ senna sira bɛ sɔrɔ mobili sira bɛ sɔrɔ ala ma taa la baganw yɛrɛ tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ sɔrɔ an bolo yan. Segu Kulubali i sigilen bɛ trésor da la an bɛ torches ni arajow de feere minnu bɛ sira ka cɛ la olu kɔni cɛ man ɲi kɔni tɛ sunɔ normalement yɛrɛ mɔgɔ ni gidɔrɔn yɛrɛ cɛ i kan ka mètre 1 ou mètre 2 de bila i ni gidɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i sigilen bɛ gidɔrɔn da la sa ala ka kisi ka tanga bolimafɛntigi dɔ bɛ se ka na dɔrɔn bon mɔgɔw bɛ sa minnu ja sigilenw tɛ y'a dɔw bɛ bolimafɛn kɔnɔ mais u ja sigilen tɛ u hakiliw man ɲi ne sigilen bɛ gidɔrɔn la n'a kɛra cogo la dɔrɔn a tigilamɔgɔ bɛ se ka k'i ma kasara ye. o ye faamabaga ye o ala gudɔrɔn bɛɛ minɛlen don anw kɔni bɛ mairie sara kalo kalo mais anw yɛrɛ tɛ feere kɛ u bɛna yɔrɔ bɛɛ minɛlen don e yɛrɛ ɲɛ b'a la mais mairie mɔgɔw yɛrɛ de bɛ mɔgɔw sigi. Samake Dawuda bon gɛlɛya min b'an kan o ye musow bɛ sigi sira kan de o de kɛlen bɛ k'an degun yan. o ye Kalilu Danbele bon gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'o ye commerçant détaillants ye n'u bɛ sira kan o kɛlen don ka gɛlɛyaba wele sira kan parce que mɔgɔw tɛ se ka tɛmɛ sira tɛ yen bon ala k'an kisi k'an tanga bolifɛn dun filɛ nin ye n'a ye kɛɲɛ kɛ don min na a bɛ kɛ kasara juguba de ye bon an kɔni bɛ a fɔ u ye tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ tɛ mais hakili yiranna don parce que adamaden ye hakili de bon n'a fɔr'u ye hakilimaya kɔnɔna la n'u y'a faamu o ka fisa ni diyagoya ye quoi donc ne bolo an bɛ se ka baara kɛ ni o ye. Madame Fofana Fatumata Gindo ne bɛ Wondala yan
barisa kabini Segu ko ne bɛ baara kɛ ani ne bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɛn bɛɛ kalama gitɔrɔn kan sigili an yɛrɛ se tɛ mobili de bɛ mɔgɔ bolo accident tɛ ban a la n'a fɔra mobiliw boli yɔrɔ mɔgɔ ka sigi ka feere kɛ ɲuman t'o ye an yɛrɛ se k'o to ye n'i y'a sera ka dabila a ka d'an ye et puis mobilitigiw minnu bɛ personnel minnu bɛ don ka sanni kɛ u ko k'olu tɛ jɔ n'u jɔra mairie mɔgɔw bɛ nɛgɛ don u ka mobili la u tɛ se ka jɔ ka sanni kɛ o client caman perdira an ma o fana b'an sɛgɛn ayiwa anw kɔni a bɛ ɲa cogo min an b'a la deli o de la a tiɲɛ cogo an t'a la deli o la a kana kɛ ni kɛlɛ ye a kana kɛ ni wɔyɔ ye n'u sera ka gitɔrɔn in bila k'a to mobilitigiw bolo ka feere kɛ u ka kɔnɔla la o kɔni bɛ ka d'an ye awɔ. ne ye Musa Jara ye Damanani président bon a ka di ne ye siraba ka se ka wuli nɔgɔya la baasi foyi kana k'a la bɛn ni karama kɔnɔ faamaw kana fantanw tɔɔrɔ fantanw fana kana ban wulili ma sira cɛmancɛ tɛ se ka kɛ feerekɛyɔrɔ ye kɛcogo foyi t'o la i n'a fɔ a tun bɛ ka su cogo min na sira cɛmancɛ u ka libéré pewu mais se ka na kɛ kɛrɛfɛmɔgɔ tɔw ma parce que yan kow bɛ tiɲɛ cogo min na u b'u to sira wuli la ka don kɛrɛfɛmɔgɔw la kɛlɛ in bɛɛ bɛ na o sababu la mais sira cɛmancɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ b'a dɔn siraba cɛmancɛ tɛ se ka kɛ feerekɛyɔrɔ ye a ka di ne ye bonya ni karama kɔnɔ ka cɛmancɛ wuli ka bɔ yen adamadenw ka tɛmɛyɔrɔ sɔrɔ mobiliw ka tɛmɛyɔrɔ sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ baasi foyi t'a la sira in baara tiɲɛ o tiɲɛ mairie de b'a tiɲɛ mairie mɔgɔw ka fɛn ɲini yɔrɔ don u ka fɛn sɔrɔ da don kabini lawale la fɔ bi sira mairie de b'a sigi wa mairie kelen de bɛ fɛn ɲini a la u ye fɛn sɔrɔ a la dɛ u ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la hali n'i y'u bɔ a la ka maa wɛrɛ bila u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u bɛ don a la cogo min na wa n'u donna na u taa dɔ wɛrɛ t'a la fɛn ɲini kelen kɔ an bɛ yɔrɔ min na bi olu de y'a tiɲɛba yɛrɛ hali n'i ye nin organiser k'a ɲɛ ko mɔgɔ wɛrɛ sera k'a kɛ ko a ɲɛna o mairie mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka don population na ka tiɲɛcogo ɲini a la k'a tiɲɛ parce que anw n'u delila k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo 4 an tɛ baara kɛ an ka place la sugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ an bɛɛ impliqué a la kalo 4 an ye baara bila a kama faso kanu kosɔn dɔrɔmɛ kelen u t'a d'an ma mais an bɛ y'a engagé k'a kɛ fo ka taa se o hakɛ ma a tiɲɛni bɛɛ sababu bɔ mairie mɔgɔ kelenw de la mais an kan kɛra o dɔ in sababu ye k'o tiɲɛ parce que ale nana don domaine wɛrɛ kɔnɔ an mago tun tɛ min na donc an retiré la ka bɔ a la o kama sinon hali sini n'i y'a dilan mairie de b'a tiɲɛ i y'a faamu o welekan wɛrɛ t'o ye o fo an ka kɛ faso fɛ ka faso bila fɛn bɛɛ ɲɛ tant que o mana dusukun na a dalafɔli tɛ i y'a faamu mais a baara in kɛ bɛ dalafɔli ye olu fɛ mais a tɛ dusukun na dɛ u mago b'u ka fɛn ɲini de la o de bɛ dusukun na sinon réellement bɛɛ b'a dɔn fɛn ɲuman don hali minnu sigi bɛ sira kan n'i y'u ɲininka walahi u b'a f'i ye ko sira cɛmancɛ tɛ sigiyɔrɔ ye ala sago i bonya b'a la. ne ye Abudukarimu Jalo mais tɛ d'école commençant bɛɛ de bɛ nɔ d'école la mɔgɔ ma de commençant président de ne gɛlɛya min bɛ yen mɔgɔ minnu sigira sira la o de gɛlɛya bɛ yen an y'a ɲini bɛɛ fɛ maa maa sigilen bɛ sira la mɔgɔ ma de commençant ni Mali a ka laɲini ye bɛɛ ka sira bila population ka lafiya client ka don sugu la ka na sanni kɛ sugu la donc mɔgɔ ma y'a jira n'a ye commençant MCM ye MCM an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka hakili sɔrɔ u ka sira bila tɔɔrɔ tɛ min na n'i y'a mɛn jamana kɔnɔdenw de n'i y'a mɛn faama ale bɛ jamana kɔnɔdenw kɔ faama kelen tɛ wuli ka baara kɛ bɛɛ de k'i sen don jamana tile la ni bɛɛ y'i sen don jamana tile la jamana bɛ dilan mais ni bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ ko faamaw Asimu kelen tɛ Mali ye koyi an bɛɛ ta de don sira minɛna minnu fɛ anw jagoyala ɲɛmɔgɔw anw de ka kan ka wuli k'a fɔ ko mɔgɔw ka sira bila sira tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye sira tɛ maa si sigiyɔrɔ ye donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna an b'a fɔ faamaw ɲɛna mairie mɔgɔw u ka wuli k'u jɔ mɔgɔw ka wuli u ka wuli nɔgɔya la a n'u sotarama u k'a suit an ye pɛgɛw ne yɛrɛ de ye pɛgɛw dun
ka pɛgɛw turu mɔgɔw tɛ ka don pɛgɛ kɔnɔ ka sira to yen mɛ sisan mɔgɔw nana ka sira minɛ mairie mɔgɔw bɛ wari minɛ mɔgɔ ka mɔgɔw lasigi sira kɔnɔ kiliya mɔgɔw yɛrɛ de y'a fɔ ko mairie mɔgɔw de b'u lasigi donc o mairie kelen an b'a ɲini u fɛ sira tɛ sigiyɔrɔ ye u ka mɔgɔw wuli ka bɔ sira kɔnɔ donc n bɛ min f'u ɲɛna mairie mɔgɔw hakilina min b'a la hakilina ɲuman min b'u la caman bɛ yen o tɛ sira lasigi fɛ mɛ dɔw bɛ yen olu bɛ wari minɛ bozola denmisɛnw fana a fɔra k'u sen b'a la olu man ka mɔgɔ sigi sira kɔnɔ bitigitigi bozola ka bitigi yɔrɔ bɛɛ talen don a dɔw bɛ ye commerçant de n'olu tilala ka mɔgɔw sigi sira client bɛ to ka sanni kɛ cogo di donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ faamaw tɛ dɛ commerçant bɛɛ lajɛlen ka laɲini mɔgɔw ka bɔ sira kɔnɔ donc n bɛ min fɔ jagokɛlaw ɲɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an k'an yɛrɛ baara an b'a yɛrɛ ɲɛ de la an t'a kɛ mɔgɔ ye an b'a kɛ an yɛrɛ de ye bon jagokɛla bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka nin baara de kɛ ka MCM dɛmɛ nin baara la ka MCM dɛmɛ nin baara la baara ka se ka ɲɛ donc n tun bɛ ka min fɔ o de ye nin ye. Nani kɔnɛ gudɔrɔn dafɛsigi kɔni a man d'an ye bi a man d'an ye sini puisque i bɛ gudɔrɔn de to yen nafɛnw de to yen ka t'i fili mobili ɲɛ ni fɛɛrɛ sera ka sɔrɔ a bɛ diya an ye yɛrɛ de awɔ Ala k'an bɛn hɛrɛ ma.